Galon di sega tieme, tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la, galon di sega tieme, tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la, galon di sega tieme, tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la, namara shikolo mawi, tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la, saraga jugu bomuri, tinya wili la. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين إمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين المعصومين وعلى صحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين آمين أمادي شرف لا تبي لا يبا أما بدو كراماتو يلا كاديلي على فيك كشينا كهنا أكو جديني أو كلين لا بلا جلينكا كرنجرني يلا وجلو كنت فأو منكو مالكونو أني مالكوكا نياye banaba marala adugu mimbe ko wuleni kabeni jamiatu ansardin islamia tonde unka komite kura sigile wuleni dugu kono ye wajulu kene ba sigi kene sigilu fe kabe octobre kalo ma samba fla antan sheki wele kun blaleme an karamogo mima oye ustaz Abdoulaye Jabate aymi soro kene kono neni awkaje anko shire alhamdulillah ambe allah taala tanu ka barkada shina subado ambe kene mi fanaka ni pore kene bade amina folike dugutigi ani almami ani wuleni che adam so demiseni makoro bela jiren tokora otene ko fa ambe folike anga dunamba fanaye minu nye o seta ka ansekere alhamdulillah ninde balmaye ninde sinjiye sabu kadaka allah taala ko qur'an ko nana innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum ala ko mu'minu olude fakilenye olude bakilenye ay nyenike wa olude balma kilenye aga nyenike aga balma ni nyogonche okmana islame ka wuli kana bo islame nyogonye ka foko abina ajiri do fendora kabini allah ta'ala ke dina tasrawla dina meni allah ta'ala anda kana okama ka foko amina nyugo hakilla jingi allah ta'ala ka kuma ko na ka nyugo blasira ora obayira na ka fo bishuna kena foita dugma kulo sabala fe kena minke boni kena ni opmana ambalma ke ya fo to mina astemo ko kena bi bunya ni akewale de don bi bunya ni famin kera do kunna sigi bunya ni sigi ke kunde ala kira sallallahu alaihi wasallam ko ma jalasa qaumun majlisan ako jamakulu ma sigi yorola ka fo ko bi allah ta'ala ko fo o sigi yorena ila hafatihum al malaikatu birrahma fo allah ta'ala ka meleko bina ukori ni ali allah ta'ala ka hinay opmana bi ni kelenga ambin naba kelengala bela jelen fo ka fo uye o bora o kaso unnana o kaso alhamdulillah wajulu min minake ala ko fo min minake amba dir allah taala fe ala ka ka kloye kunandiaye ka ke zukunye wajuli zukun ka tanga ka se ka baraka naye amin naba bela jelen fo min naba bela jelen fo ka damana banama kata tuba kana wuleni ba bela jelen fo amsaru a biro sigira wuleniya a jarane koniye ne sajangoni a bena ma fana wa ni kuma jarana ma fa wuleni be amsaru ka sabu ke muye ma sita wuleni ami mi se ka ho ko ne te bani lame oteya bani lame ne do de bani kanune do wa kalande aka kalande be kanune de wuleni ga fe dine be client ombulu a bebe fara a bebe bara wuleniya o na fara ko amsaru bora fo Bamako Jabate amsaru president no Mamadou Sakho wuleni kamina kera president 2000 fo bi aka kushite na temana nega na ma fonye o yo bunya de ni ko bina aba fo a sila ningoi abegana ba fo ni ala sona anga bla ala ma binye wala ba nye fana noto ni gene ne ba do mo bea wallahi ni chatiri kumbe oti seya
ni balani jo bɛ aw tɛ se yan ala ko de y'u se yan donc an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo kuma surunya kama k'a bɛɛ bisimila wuleni ka bɛɛ lajɛlen fo olu minnu y'an bisimila k'an ka kɛnɛ bonya an bolo an b'u fo k'u barikada wajuli kɛra banama mara yɔrɔ caman na ansar fɛ nka wuleni ta ɲɔgɔnna a ka dɔgɔ a la sabu diɲɛ bɛna bɔ a kalama k'a fɔ wuleni ta a wajuli a kɛra ni mun ye ni sirifila mɔgɔw nali ye a kɛnɛ kan o bɛna kɛ fɛn ye min bɛna kɛ daraja ye banama n'a mara bɛɛ lajɛlen ma inshallah ko arajo kondo mɔgɔw k'olu fana bɛ yan o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada wuleni dugutigi ana alimami ani mɔgɔ mɔgɔ y'i sen da i kun ka se nin kɛnɛ kan k'a fɔ ko ajurukum alallah a sara bɛ ala bolo ani ka an karamɔgɔ yɛrɛ fo n'o ye jabate a n'a ka taamadenw a bɛna min fɔ ya rabi ala k'a yɛrɛ nɛn sabati anw minnu nana k'an b'a lamɛn ala ka dusukun ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka kulo ɲuman kunnandi di an bɛɛ lajɛlen ma ka tele sirifila mɔgɔw yɛrɛ fo ko ala k'u ka baara jiri u bolo ala k'u kan bɛn ala k'u don da kelen fɛ ala k'u bɔ da kelen fɛ ka foli laban kɛ ni jɔn ta ye n'o ye Sherif Usman Madani Aidara ye moridenw ka fiɲɛ kɛɲɛ yiri kɔni sirabadala kɔlɔ n'i taatɔ ma min a la i natɔ b'i min a la o ye cɛ min ye o Sherif Usman Madani Aidara ye ala k'a mɛn an kɔrɔ ala ka sida an n'a ma. N bɛ setigi ala fo ka wale ɲuman dɔ ka barikada ale min sɔnna ka an sigi nin kɛnɛ sanuman barikalen in ka su in na an b'o ala in fo ka wale ɲuman dɔ ka barikada ka tila ka dugu in mɔgɔw fo n'o ye wuleni ye an b'o min kɔnɔ su in na ka sabu kɛ Ansarudin Islamiya ka tɔn sigili ye dugu in kɔnɔ yan wajulu fɔlɔ don ka dugutigi fo sabu wale ɲuman ko i kana to d'a ma i kana ji d'a ma nka i kana ɲinɛ a kɔ ne ye an sigilen ye su in na misiri da la yan kɛnɛ in kan yan ko an bɛ ala ta fɔ ala ni ce dugutigi sabu ɲuman an karamɔgɔ tiɲɛ don ala ta y'a ka dugukolo ye nka a ye yɔrɔ dɔw kalifa dɔw ma min kalifa bɛ min ma waati min na o tigi sago b'o la dɛrɛ wuleni dugutigiya a bɛ min bolo bi a sago b'a la n'a tun y'a ja a b'a fɔ anw ti don dugu in yɛrɛ kɔnɔ sango ka wajulu kɛ wa dɔ la ala yɛrɛ tun bi sɔn an ti don hali ni ala ta ye dugu ye hali ni ala ta ye dugukolo ye nka dugutigi y'a dɔw se b'a ye k'a fɔ ko ala ta fɔbagaw don ale ye ala ka jɔn ye i n'a fɔ anw yɛrɛw ka laban ka sira di an ma ko an ka ala ta fɔ n'a bɛ fɛn yira a bɛ dugutigi ka maabaya yira n'a bɛ fɛn yira dugutigi b'a ka dugu fɛ a b'o yira n'a bɛ fɛn yira dugutigi bɛ ala ka diinɛ fɛ a b'o yira o la an b'a fo o la a ka o maabaya in na k'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'a mɛn dugu in ɲɛ a n'a ka dugudenw ala k'u kanbɛn a bɛ hɛrɛ min ɲini dugu in ye ya rabbi ala k'a di dugu ma a bɛ siran dugu in ni tɔɔrɔ min ɲɛ ala ka dugu in kisi a ma o kɔfɛ n'an bɔra ye an bɛ an jatigikɛ fo o ye jɔn ye dugu alimami ale de y'anw jatigikɛ ye wajulukɛla duna n'i donna dugu kɔnɔ jatigi fɔlɔ min b'i la dugu kɔnɔ alimami don i jigira o ka so o de y'i jatigi fɔlɔ ye i ma jigi o ka so o de y'i jatigi fɔlɔ ye sabu an karamɔgɔ an y'olu ka cidenw de ye wa anw ye olu lajɛyabaga de fɛnɛ ye nkɔ
alimami kɔni an y'u ka ciden cogo di a ka ca la maa min kɛra alimami ye yɔrɔ caman taga ma nɔgɔ i ma o la olu sen ti yɔrɔ min sɔrɔ u tɛ se ka taa yɔrɔ min na mɔgɔ la seli kama anw bɛ taa o yɔrɔ ninnu na laɲini minnu bɛ alimami ninnu fɛ anw bɛ taa kɛ o kumada ye ala ka diinɛ la k'u ta lase n'o kɛra anw kɛra u ka ciden de ye k'u ka laɲini se n ko an y'u lajɛyabaga fɛnɛ ye cogo di an karamɔgɔ alimami o alimami i ka dugu la n'i ko i bɛ ala ta fɔ mɔgɔw ta tɛ dɛ n'i ko i bɛ ala ta fɔ i tɛ se ka dakuruɲɛ fila kɛ o la n'i ma se dɔ joli ma o tɛ se ka kɛ sabu ala kumana mɔgɔw sɔnw de kan na mun gɛlɛya sɔn fɔ man di sɔntigi ye alimami e ala ta fɔtɔ i sera min joli ma sani o k'a fɔ ko ala ta don o bɛna fɔ ko alimami ta tɔ bɔra wajulu la k'a kɛra mɔgɔ kɔrɔfɔ ye k'a y'a dɔn nin sɔn bɛ ne la dɛ k'a bɛ k'i fɛrɛ o de fɔli ma misiri kɔnɔ k'o ye wajulu ye ko nin tɔ ti wajulu ye an karamɔgɔ n'i ma kunnaja o dɔ bɛ alimami kɛlɛ a dɔw yɛrɛ bɛ se k'i datigɛ alimami na hali a t'a kalama anw minnu ye wajulukɛla dunan ye anw bɛ don dugu kɔnɔ an tɛ mɔgɔ finman ni jɛman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na anw tɛ sɔnkolo ni sɔnɲuman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na n'anw nana alimami kɛn bɛ ka kɛlɛ sɔrɔ min fɔli kama dɛ anw bɛna tila ka segin o kan ka fɛn yɛrɛ fɔ alimami da ma se min ma o don min kɛn bɛ ka alimami kɛlɛ n'a kɛn bɛ ka alimami juguya o b'a dɔn ko ja alimami ta in kun ye ala ta ye koyi wajulukɛla dunan min nana o yɛrɛ ye fɛn fɔ hali alimami da ma se o ma an karamɔgɔ o don in na anw bɛ alimami jɛya o la anw y'u ka ciden ye anw y'u lajɛyabaga ye o la ni paranti nana patɔrɔn fɛ yen i kan k'a fo sango patɔrɔn min ye maaba ye o fɛnɛ kan ka fo n kɔ sabu tuma dɔ n'a ye alimami ja a tɛna nin kɛnɛ yɛrɛ kan wa an t'a jalaki yɛrɛ mɛ k'a ka bonya to a la k'a ka karama to a la ka bɔ a ka so nin waati gɛlɛn in na ka n'i sigi an kɛrɛfɛ ka tila k'an bisimila ni kumakan duman ye ka fɔ an ka ala ta lase o ye maaba ye dɛrɛ an b'a fo k'a wale ɲuman dɔ k'a barikada k'a ɲini ala fɛ ya rabbi a bɛ jama min ɲɛfɛ ala k'a ni jama kanbɛn ala k'a ni jama kanbɛn misiri seli kun wɛrɛ foyi t'a la arijinɛ ɲininin kɔ janimɛ ɲɛsiranya kɔ an y'a ɲini ala fɛ ya rabbi alimami n'a kɔmɔgɔw a n'an bɛɛ lajɛlen ala k'a nɔgɔya ɲe janimɛ ala k'an kisi a ma dɔnniba bɛɛ ka laɲini don min na n'i ti balola tiɲɛ tabaga ka sɔrɔ i kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ alimami ala k'a nɔgɔya n'a ye ala k'o k'a ka alaya kama kira n'a so dungow kama bidon in hɔrɔma kama sɔli ala rasul n'an bɔra ye an bi wele ni a dɔnnibaga du bɛɛ fo anw ye min dɔn an ma min dɔn an sera min ka so an ma se min ka so an bi bɛɛ fo k'u ka bonya dafalen bi an yɔrɔ k'a ɲini ala fɛ u ka du an'an taw ala k'u barika u ka du an'an ka du ala k'u barika nabaga cɛman ni musoman fɛn o fɛn se i se kɛnɛ kan an bi bɛɛ fo
aw bi kɛnɛ ka kɛnɛ min ka bon dugu in ala bi ka hɛrɛ dɔ ɲini n'a ye hɛrɛ b'a kɔnɔ ka kɔrɔ koyi nga n'i ye ni ɲɔgɔnna sigitɔ yɔrɔ o yɔrɔ kana siga a yɔrɔ in ala kɛn bɛ k'a kanu ni hɛrɛ ye ala kɛn bɛ k'a yɔrɔ kanu ni kisi ye k'a dugudenw kanu ni diɲɛ hɛrɛ ni lahara hɛrɛ bɛɛ ye fo ni min ko n t'a fɛ wajulu kɛnɛ ala t'i sɔn bɛɛ ka n'a kɛnɛ kan wallahi n'i ye nin kɛnɛ sigi dɔ siso kɔnɔ n'a ma se k'i gɛn ka bɔ ale yɛrɛ b'i bɔ fɔlɔ yanni i ka tila mais kana siga dɛ kana ɲinɛ dɛ n'i taara kɛnɛ sigi hali kungo kɔnɔ kɔnɔw ni waraw cɛla kungo kɔnɔ ni wajulukan donna dugu kɔnɔ ala bi jɔn kunnandi dɔ karaba min bi t'i lamɛn kungo kɔnɔ ko maaw manga wallahi ala t'i sɔn bɛɛ kana nin kɛnɛ kan ala t'i sɔn bɛɛ kana sabu nin kɛnɛ in kan dɔ bi kunnangow fɛ ala bolo ko kunnango do a kɛwale dɔ kama mais n'a nana nin kɛnɛ kan ala b'a bɔ kunnangow fɛ k'a fara kunnandiw kan nin kɛnɛ hɔrɔma kama o de kama ala t'i sɔn bɛɛ kana alimami m'a fɔ sisan ala ka hinɛ mɛlɛkɛ dɔw de bi yan kabiri sisan minnu bi yan n'aw ma ta u ti ta maa o maa bi jɔ nin kɛnɛ kan u b'a bɛɛ filime k'a ban n'an y'an kɔ don tuma min na n'an taara so u yɛrɛ b'i yɛlɛ ka taa kɔntorandi kɛ setigi ala ye ala i ka jɔnw farala ɲɔgɔn kan i ka dugukolo sanfɛ mali kɔnɔ a dugula min b'i wele ko wuleni ala karisa tun bɛ yen karisa tun bɛ yen karisa tun bɛ yen ala b'a fɔ mɛlɛkɛ wa i kɛ n seere n yafara bɛɛ ma o de bɛ kɛ bɛɛ ye an karamɔgɔ dɔ b'a fɔ ko ale bɛ taa ci la ka na fɔlɔ yan'o ka na an bɛ tila dɔ yɛrɛ b'a fɔ ko ale bɛ dɔɔni sunɔgɔ fɔlɔ ko a sɛgɛn bɛ ta bɛ kɛ sunɔgɔ baraji ye ala kana n ta ko ye dɔ fana b'a fɔ ko ayi ko ne bɛ n to n ka so kɔnɔ ko k'a lamɛn bɔ i ka na n'o tɛ i ja tɛ ye ala ka hɛrɛ k'an ye hami minnu b'aw la a y'a yira ala la nin kɛnɛ in kan ala bi sɔn aw ta n'an ta ala k'a bɛɛ dilan kira n'a so dungow kama sɔli ala rasul an karamɔgɔ su kelen tɛ tilabɔ walanda min b'an bolo an bɛ sira di an karamɔgɔ ma a bɛ don n'an ye walanda in kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ nɛ min b'a la kale ala ka nɛ in sabati kulo minnu b'a la mɛ ala k'a kɛ kulo kunnandiw ye ala k'o k'a ka alaya kama sɔli ala rasul bismillahirrahmanirrahim tanga ɲininen kɔ ala fɛ a k'an kisi ka bɔ seitanɛ tɔɔrɔ ma an b'an sinsin ni setigi ala tɔgɔ barikama ye ala min tun bɛ yen ka sɔrɔ fɛn tɛ yen fɛn bɛɛ b'i ba ka masa min to a ka masaya la ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله a ko an bɛ kisi ni nɛɛma ɲini ala fɛ a k'a kɛ an kuntigi muhamadu kan a n'a bɔnna sanu bɔnna minnu n'ala ye olu de wusaya a ka danfɛn bɛɛ ye dali yɛrɛ cogo la wa ala y'a kɛ a kɛbaga y'a kɛ n'a bɛnn'i ma falhamdulillah nga n'a ma bɛn i ma hali i ka seli dabila kira bɔnnaw ka wusa bɔnna bɛɛ ye fɛn dɔ de bɛ ne kabakoya an karamɔgɔ n'i ko kira bɔnnaw ka wusa bɔnna tɔw ye n'i ma kunnaja kunfin t'i sɔsɔ dɛ min ko k'a kalanna o dɔ de bɛ t'i sɔsɔ o dɔ de bɛ t'i kanto ko hee an bɛɛ ka kan adamaden bɛɛ ka kan mais min b'a fɔ k'an bɛɛ ka kan e ka tila k'o yɛrɛ ka wajulukanw kɔlɔsi karamɔgɔ la don dɔ la i n'a mɛn o tigilamɔgɔ kelen da ko ala ye muhamadu manton wusaya manton tɔ bɛɛ ye ala ye muhamadu manton wusaya manton tɔ bɛɛ ye ko hali halaki dɔ ye manton dɔw sɔrɔ fɔlɔ
wale jugu dɔ kɛli kama bi Muhamadu manton b'o kɛ ko Muhamadu manton ma halaki muna ko Muhamadu bonya kama hakilitigi ye k'a da i ɲɛkɔrɔ dɛ ma kalan i tiɲɛ nka ne t'an ka duda yɔrɔ dɔn i ta de tiɲɛnen don e k'a da i ɲɛkɔrɔ ta n'Ala ye Muhamadu manton bonya ka anw kisi halaki dɔw ma ka sɔrɔ an dun bɛ k'a jogojuguya kɛ Ala ye dɔw halaki o kama kunu mais a m'anw halaki ko Muhamadu bonya kama Ala m'anw halaki Ala ye anw bonya Muhamadu kama mais Muhamadu bɔnnaw dun Ala b'olu kɛ cogo di de hakilitigi Tashiba yi namu gɛlɛya n'i ma faamuya ten ni ne ye mɔgɔ dɔ yira e la ko karisa nin ye n teri ye e y'o tigi sɛbɛkɔrɔ bonya ko karamɔgɔ teri filɛ nin ye na n k'a bonya karamɔgɔ kama mais don min na ni ne ye n yɛrɛ woloden yiri la ko nin ye n den ye est-ce que o bonya ti bonya n teri ta ye wa tardi de bon n'Ala ye Muhamadu manton bonya Muhamadu kama Muhamadu bɔnnaw dun est-ce que o bonya ti bonya a manton ta ye wa o la ni Muhamadu manton wusara manton tɔw ye Muhamadu bɔnna ka wusa bɔnna bɛɛ ye alal itlaq fo ka kun an fɛ shirifuw don n'u juguya sabatiri dusukun na i pɛrɛ i bi jahanɛmɛ kɔnɔ i sara yɔrɔ i janto dɛ ni shirifuw juguya sabatiri i kɔnɔ i ka seli dabila Ala mago t'a la sabu i yɛrɛ ka kira barikada ka kira waleɲuman dɔn n'a ka kiraya laseli ye o de ye shirifuw bonyali ye e m'a ye Ala y'i senbɔ ko bɛɛ la ko in bɛɛ Ala y'i senbɔ a bɛɛ la k'a di kira ma ka tila k'a fɔ kira ye i senbɔ a bɛɛ la i k'a di i bɔnnaw ma amin cogo di kira ye kiraya in lase dekun bɛɛ y'a sɔrɔ an tɛna don o bɛɛ kɔnɔ tɔɔrɔ bɛɛ dara a kan mun kama Ala ka jɔnw kisili kama a tile ni minnu tile bɛnna n'o y'a ka sahabaw ye u ma kɛ fitiriwale ye a sɔn caman don dɔ la u farala ɲɔgɔn kan ko ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye i k'a dɔn a ye an ka taa Muhamadu fɛ yen dɛ an k'a ɲininka a ka kiraya sara o ye jumɛn ye u y'u labɛn u bɛna ale kira fɛ yen k'u bɛna kira sara a ka kiraya baara la yan'u ka se kira fɛ yen Ala ko n'u sera i fɛ yan u bɛna ale ko ka e sara ne ye n bɔ ko in na k'a d'i ma wa i yɛrɛ k'i bɔ a la i k'a di bɔnnaw ma Ala y'i bɔ a la cogo di Ala ko kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni Ala ko n ka jɔnw n'aw k'a bɛ ne Ala fɛ n mago tɛ mɔgɔ la n ka sira tɛ mɔgɔ la f'a ka tugu n ka kira de kɔ a ye tugu o de kɔ an karamɔgɔ n'an bɛ seli kira de y'a fɔ an ye n'an bɛ sun kira de y'a fɔ an ye Ala ko n ti fitiriwale n'a k'a bɛ n fɛ n mago t'aw la a ye tugu kira kɔ minnu tugura kɔ olu taara k'u b'a sara Ala ko o tuma f'u ye dɛ kul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba Muhamadu bina le k'u bɛn'i sara i ka kiraya laseli la a f'u ye k'i tɛ sara ɲini u fɛ kiraya in laseli la i ma foyi ɲini u fɛ ko u ka tugu i bɔnnaw la n'o kɛra ko u y'i ka kiraya sara di u ka i bɔnnaw kanu ka tugu u la n'o kɛra u y'i sara mais n'o ma kɛ dun u m'i sara wa maa min ma e sara ne Ala t'o tigi sara i janto shirifuw la han ko an bɛɛ ye kira bɔnna ye dɔw yɛrɛ ko ten ko an bɛɛ ye kira bɔnna ye nka sarakati ma haramiya an bɛɛ kɔni kan
sarakati ma haramuya an bɛɛ ka dɛ sarakati haramuyara dɔw de kan k'aw kana saraka dun k'o ye nafolo nɔgɔ ye aw ka sanu nɔgɔ d'u ma o ye sirifu ye n'i kɛra u fɛ i kunna diyara n'i ban'u la i t'a tiɲɛna ni ala ka diinɛ ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a ye bulɔnsere ni sirifu nɔ tɛ sirifu kalanden nɔ don i janto o la kabiri kira mustafa kɔfɛ fo bi n'i y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ ko silamɛya ye baara kɛ ala sago la ala dingo la ka adamadenw kana jogo ɲumanya ni danbe ma ka bato kɛ fo ka ala ye ka ala sɔrɔ ka kira sɔrɔ n'i y'a kɛlen yɔrɔ o yɔrɔ wallahi ni sirifu nɔ tɛ sirifu kalandenw nɔ don a ye wuruditigiw ɲininka wuruditigi jɔn bɛ yen ko wurudi dɔ b'i bolo k'e bɛ se k'i kale ko sirifu dɔ ka wurudi tɛ o ye jɔn ye ne b'a daminɛ surumani na dɔrɔn n tɛ taa yɔrɔ jan abdulkadir jeilani kutubu rabbani kadiriya wurudi bɛ maa o maa bolo i karamɔgɔ ye sheikh abdulkadir de jɔn ko i karamɔgɔ tɛ ni banna a la k'i karamɔgɔ tɛ dɔrɔn hali i ka gulɔ min kadiriya wurudi bɛ maa o maa bolo abdulkadir de nana n'a ye gerebutigi ale b'i wele ten de abdulkadir kɔni gerebutigi abdulkadir ba de y'a labɛn a ko n den labɛn i bɛna taa kalanyɔrɔ la an karamɔgɔ a ye sirafana di abdulkadir ma a bilasiratola a ko a ma a ko n den a ko i tatɔ filɛ kalanyɔrɔ a ko n bɛ min ɲini i fɛ sɔn i ka sa nka n den kana sɔn fiyewu ka nkalon tigɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah abdulkadir ba ko a ma ko n den sɔn i ka sa nka n den kana nkalon tigɛ i si kɔnɔ i b'a dɔn ninnu bɛ mɔgɔ bila jogo de kan quoi ayi wurudi bɛ maa o maa bolo k'a fɔ jogo t'i la bilahi hali k'i ka wurudi bila abdulkadir ba y'a bilasira tan de a ko n den sɔn i ka sa kana nkalon tigɛ an ka kira yɛrɛ b'a fɔ ten a ko n'i ye mɔgɔ ye ka adamaden ye a bɛ nkalon tigɛ mɔgɔw y'a f'i ye tɛ dɛ e yɛrɛ de sereyala kan ko nkalontigɛla don kira ko i bolo sin a tatɔla ma ko janɛmɛ wulu tatɔ filɛ i kale ala la k'o don k'i kana siran k'i ka kalekan bɔ an ma ko lahara ale kira b'i ka kalekan garanti i ye tiɲɛ fɔ janɛmɛ wulu don abdulkadir ba y'a bila sira de ko n den kana nkalon tigɛ ani taamaden minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'u bɛna taa kalanyɔrɔ k'u to sira fɛ an karamɔgɔ binganikɛlaw ye sira daw ɲɛ sira dalenw ɲɛ u tora u bɛ mɔgɔw fiyɛ kelen kelen ka taa u bɛ se dɔw ma olu b'a fɔ ko foyi t'u kun k'u kale k'u siɲɛ nka u bɛ tila k'olu fiyɛ u bɛ wari sɔrɔ olu kun u nana se abdulkadir ma son dɔ ko abdulkadir ma ko o ka son tɔ kelen ma ko k'an ka nin to yen sa ko foyi tɛ nin bolo ko nin ye denmisɛnnin ye tɔ kelen dɔ ko heyi ko denmisɛnnin dɔw bɛ yen ko wari min b'olu kun o tɛ mɔgɔkɔrɔba kun an k'a lajɛ kelen y'i kanto abdulkadir ma ko heyi ko cɛ ko mun b'i kun a ko wari u ko kuma e t'a dɔn an bɛna minɛ i la wa a ko n b'o dɔn e ɲɛ t'a la tɔw bɛ k'u ta dogo a ko n ɲɛ b'o la munna e dun m'i ta dogo a ko ne ti n ba dalakan sɔsɔ u ko munna a ko n natɔla n ba ye kankari da n ye ko n ka sɔn n ka sa nka n kana sɔn n ka nkalon tigɛ ni ne ko aw ma fɛn tɛ n kun n ye nkalon tigɛ n ye n ba dalakan sɔsɔ ne bi sa n ti nkalon tigɛ n t'i ba dalakan sɔsɔ son damaw ye ɲɔgɔn ɲɛ lajɛ kadiriya tigi wa aw karamɔgɔ filɛ n'a wurudi b'i bolo i karamɔgɔ jogo filɛ sonw ye ɲɔgɔn ɲɛ lajɛ
u ye Abdulkadiri minɛ ka taa n'a ye u ka so patron ba fɛ yen a y'a sɔrɔ o kɛn bɛ k'i sigi yirisuma la k'i kɔ dɛ u nana o ko ko patron ko kabako bɛ yan dɛ o ko mun ko an ye tɔw f'u ye ka wari b'u kun an yɛrɛ tun bɛna pan nin kunna ko denmisɛnnin don nka an y'a ɲininka ko mun b'a bolo a ko wari an ko a t'a dɔn an bɛna minɛ a la wa k'a y'o dɔn ko mɛ ko ale ba ko a kana nkalon tigɛ ko a bɛ sa a t'a ba dala kan sɔsɔ zon patron ye Abdulkadiri ɲininka a ko jati a ko n bɛ sa n tɛ n ba dala kan sɔsɔ zon patron y'i kanto parantiw ma ko a ye kɛ n seere bi n ye sonyɛli haramuya ni fitinin ko a t'a ba dalakan sɔsɔ mais ala min ye anw da anw bɛ ka o ala sɔsɔ nin yɔrɔ in na yan a ko a ye kɛ n seere n ye sonyɛli haramuya parantiw ko patron ne bɔra a la jɔn bɛ to a la ne bɔra sonyɛli la jɔn bɛ to a la a ye Abdulkadiri ɲininka ko e bɛ taa min a ko n bɛ taa ale kalanyɔrɔ zon patron ko Abdulkadiri ma ko ne bi tugu i kɔ n bɛ taa k'i ka kalanden ye i ka kalanyɔrɔ la parantiw tugura patron kɔ ka tugu Abdulkadiri kɔ k'u bɛ taa k'a ka gerebu ye ale yɛrɛ ma se kalanyɔrɔ fɔlɔ o tɛ gerebutigi ye shirifu n'u ka jama don n'ala y'a di min ma ka n'o juguya n'i y'a juguya i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ i ma Abdulkadiri depuis a gerebulama fɔlɔ a ye jamatigiya daminɛ kadiriya wurudi tigi don shirifu don kira mɔden don rahimahullah ala ka barika don a la Abdulkadiri kɔfɛ jɔn nana an karamɔgɔ Sheikh Ahmadu Tijani Tijaniya wurudi bi maa o maa bolo diɲɛ na i karamɔgɔ Sheikh Ahmadu Tijani ye n'i y'a sɔrɔ maa o maa fɛ a bɛɛ lasili bɛna gun joona Sheikh Ahmadu Tijani shirifu don kira mɔden don a bɛɛ nana ni nin fɛn ninnu ye jogow de kan ni danbew de Sheikh Ahmadu Tijani i t'a to n k'o fana ka karama dɔ f'i ye wa maaw ti kelen ye maaw ti kɛ kelen ye maaw tɛna kɛ kelen ye sabali kana ɲɛdon maaw la i yɛrɛ jɔrɔ an karamɔgɔ Sheikh Ahmadu Tijani ale tora kungo de kɔnɔ a bɛ sufiya la don dɔ la minɔgɔ ganna la a nana kɔlɔnda dɔ la a bɛ fɛ ka ji min kungo kɔnɔ a nana sɔrɔ jurufilen tɛ kɔlɔnda in na mais kɔlɔnda ɲiginnen don a y'a dɔn siga t'a la maa dɔ bɛ taa ni n ka segin ya jibɔ la n'an sigi ni jurutigiw nana na ji sɔrɔ u fɛ an karamɔgɔ a sigilen tora ten sɔɔni dɔ bɔra tu kɔnɔ ka na sufikɛ dɔ o nan'i jɔ kɔlɔnda la ka i da lamaga ka fɛn dɔ fɔ kɔlɔn ji yɛlɛla fo kɔlɔn dagolo la o y'i ji ta k'i min a tigɛ la ka tila k'a seli ji ta ka sɔrɔ k'i da lamaga k'a ka kuma fɔ an karamɔgɔ kɔlɔn ji jiginna a nɔ la Sheikh Ahmadu Tijani kɔlɔn ji jiginnen sufikɛ y'i kɔ don k'a bɛ taa Sheikh Ahmadu Tijani wulila a ko salamu alaikum sufikɛ y'a laminɛ Sheikh Ahmadu Tijani ko a ma ko ala ka jɔ a ko i ti ɲɛ ma a ko n sigin bɛ yan n bɛ ji kɔnɔ n'u ɲɛ b'a la e ye ji sɔrɔ i ti ɲɛ ma i ka ji di an ka min sufikɛ ko a ma ko gɛrɛ kɔlɔnda la an karamɔgɔ a gɛrɛ la sufikɛ y'a ka kuma fɔ kɔlɔn ji yɛlɛla fo a dagolo a ko Sheikh Ahmadu Tijani ma ko i min Sheikh Ahmadu Tijani y'i min k'i seli ji ta a ko cɛ ma ko n tilara cɛ y'a ka kuma fɔ kɔlɔn ji jiginna a nɔ la a y'i kɔ don k'a bɛ taa
Shema Tijani kwa ma kwa ala ka jɔ a ko i ti ɲɛ ma ala kama. Sufikɛ ko mun wɛrɛ bili. I ko ji i ye ji sɔrɔ ka ban mun wɛrɛ. A ko n b'i deli. Ne yɛrɛ bi sufiya de la yan kungoda in na. Minɔgɔ bi to k'an sɔrɔ. E dun filɛ ka ji sɔrɔ nin ye. Juru filen tɛ. I ti hinɛna ala kama i ka ala tɔgɔ di yan. A ko Sheikh Umar Tijani ma. A ko ala tɔgɔ wɛrɛ tɛ. Kuranɛ aya wɛrɛ tɛ. A ko n ye jɔn dɔ de tɔgɔ mɛn. Kira tɛ nabi ɲuman tɛ. Nka a ye maa tɔw da ala ko la. A ko n y'o de mankutu mɛn k'a kanu a kɔfɛ. N'a kanu ye n'a bonya ye n b'ale de tɔgɔ fɔ. Kɔlɔn ji bi yɛlɛ. N bi n mago ɲɛ. Ni n tilara n b'a tɔgɔ fɔ. Kɔlɔn bi jigi ji bi jigin a nɔ la. Ne bi taa. Sheikh Umar Tijani ko Allahu Akbar. A ko dun ye ala ka jɔnba ye dɛ. A ko o tɔgɔ cɛ ko a ma ko a tɔgɔ ko Sheikh Ahmadu Tijani. Sheikh Umar Tijani ko mun? A ko a tɔgɔ ko Sheikh Ahmadu Tijani. A ko ni e y'a ye i b'a dɔn wa? A ko wallahi n t'a dɔn. N ma deli k'a ye. Nka n y'a kanu ala kama a kɔfɛ n'a tɔgɔ ye ala bi bonya kɛ n ye. Hey, i kɔlɔsi ala ka maabaw la. Wallahi maa bi jeni lahara maa kama. Wa maa bi kisi lahara maa kama. N'u da donna ala ka maabaw dɔgɔyali la i nɛ minɛ i da minɛ kan'a sɔn i da ka don a la i lebu sutura cogo ɲini i ka fara ala ka maabaw la u n'i ti kelen ye. An karamɔgɔ a kɛ to han ni ala jɔra ka ala ka jɔn ɲuman dɔ jɔ k'a fila dɔ la kelen neni jakoya a fila dɔ la kelen neni jakoya ni neni wajibiyara f'i ka kelen kɛ n b'a f'i ye n ko ala neni kana ala ka jɔn ɲumanw neni u to yen wallahi n'a dɔ wajibiyara f'i k'a kɛ n b'a f'i ye ala neni mais kana ala ka jɔn sanuw neni n'o tɛ i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ fu. Walid ibn Mughira kira tile la ani kira bɛnna waati kelen Walid ibn Mughira ta bana ala la a ma sɔn ala la a jamana a yaadara mais a y'a ka fɛn bɛɛ kɛ ala ma foyi fɔ a ye ala ma foyi k'a la. Mais don min na a da sera kira ma ka kira lagosi ka kira dɔgɔya ala diminen ye jogo damadɔw fɔ a la ka sɔrɔ ka n'a tɔ laban ko n ka kira dɛ nin bɛɛ yɛrɛ kɔfɛ a to yen ɲɛmaaden don. N t'i fɛ ka don a bɛɛ kɔnɔ ni n donna a bɛɛ walawalali kɔnɔ sira bɛ fara n bolo. Jogo caman k'i ala y'o bɛɛ fɔ a la a diminen ka n'a tɔ laban ko nin don. Ala y'a ka kira défend. O to yen kira bɛnɔgɔ kɛ Abi Lahab. Abi Lahab bana ala la a ma sɔn ala la ala ma foyi fɔ mais don min na n'a ko kira ma ko Mamadu nin de y'an farakun ye ɲɔgɔn alihaza jamaatana tabban laka a ko kira ma e y'an fara ɲɔgɔn kan nin de kama danga b'i kɔ ala diminen ye tabati yada jigin a kama tabati yada Abi Lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Abi Lahab nya ta tiɲɛ n y'a bolo fila halaki hali a ka sɔrɔ n y'a bɛɛ ta tiɲɛ. Hey, sira mɔgɔ ɲɛ i janto i da la. Kira ko ko jɔn bɛ kuma dɔ bɔ a da a t'a ye ko kojugu don ko nka ko ka sɔrɔ a ka bon ala bolo ko ala bɛna i turu jahanɛmɛ kɔnɔ lahara a kɔlɔn kɔnɔ ko kɔlɔn min dunya bi diɲɛ kɔrɔn dan ni tile bi dan kɔlɔn min dunya b'o bɔ de ko ala b'i coro o kɔlɔn sugu de kɔnɔ jahanɛmɛ kɔnɔ lahara k'a sabu kɛ i nɛn donna ko dɔ la min a kun man ka don a la e yɛrɛ bolo ko kuma ɲɛnɛma tɛ nka y'i da don jɔn dɔ kunkanko kuma la i kɔlɔsi i nɛn na i kɔlɔsi i nɛn na fara ala ka maabaw la n'o tɛ i mako b'i safu. An karamɔgɔ Sheikh Ahmadu Tijani
a y'i poro cɛ ka kuma min na cɛ ko a ma a ko cɛ ma a ko i t'a dɔn a ko wallahi n t'a dɔn a ko n y'a kunnafoni de mɛn n y'a kanu a kɔfɛ o kama ala bɛ nin bonya kɛ n ye Cheikh Umar Tijani y'i poro cɛ tigɛ kan a ko Cheikh Umar Tijani de fili kɔrɔ n'a bonya ye ala bɛ ji di e ma nka k'a sɔrɔ minɔgɔ tun bɛna ale yɛrɛ de faga kɔlɔnda la a ma ji sɔrɔ ala ka shirifuw kanu ngo e ka ala ka shirifuw kanu bɛɛ k'o de f'i ye e ka ala ka shirifuw kanu u kanu n'o tɛ ala y'u kanu a mɛnna ni maa min ban'u la ala ban'i la wa i janto dɛ kan'a fɔ i b'u bɔ ɲɔgɔn na dɛ he karisa ye shirifi ye karisa tɛ shirifi ye he nin ye shirifu bilenman ye he nin y'a finman ye hey i janto i nɛ la shirifu finya t'a bɔ shirifuya la shirifu bilenya t'a kɛ shirifu ye misali fili kɔrɔ e farafin marakafin kirikiri i ko charbon o kɛn'i tɔɔrɔ maninka de bɛ k'a f'i ye i bɔra i taara faransi n bɛ fɛ k'i kalan han i bɔra i taara faransi i ye farajɛ muso furu e ni ala cɛ n'a ye den wolo den bɛ fin i ko e ye i ye tubabu muso furu wallahi hali ni den dɔ finna i ko e den bɛɛ tɛ fin i ko e dɔw bi jɛ tiɲɛ wa tiɲɛ n'o den kɔrɔbayara o fana ye tubabu muso furu ye dɔ ti farajɛya kan n'o yɛlɛmara ten o bɛ taa se o mɔdenw ma tuma min na finya bɛ tunu pewu tiɲɛ wa tiɲɛ tariku bɛɛ b'a kalama kira bɔnna u ma sigi u ma lafiya tɔɔrɔ dar'u kan ɲani dar'u kan u bolila ka taa fan bɛɛ fɛ fo ka s'an fɛ farafinna yan ne b'o dɔ d'i ma Sheikh Nahamahullah cɛfin nɔrɔma an b'a mankutu ten de sabali Sheikh na cɛfin nɔrɔma don a fin bɛ kirikiri o b'a bɔ shirifuya la o b'a bɔ a joli la wa a finnen o b'a bɔ a joli la joli min don o don finya t'a bɔ a la hey n ka sanu bila tasuma la k'a yele hey o tɛ sanu bɔ a ka sanuya la o tɛ sanu bɔ a ka sanuya la i janto kanu woloma kira b'a fɔ ten ko hali ni wulu sera k'a bɔ a da wulu ni wulu sera k'a bɔ a da k'a f'i ye ko ale ye shirifu ye ko wulu in bonya o kan kan'a tɔ sɔgɔbɛ dɛ a bonya o kan ni ngalon don o to wulu in n'a ka ala cɛ mais e k'a bonya ko a sera k'a fɔ shirifu don kira kote munna n b'a bɛɛ walawala ye i b'a faamu shirifu dɔw yɛlɛmara ka kɛ kerecɛn ye ka taa don kerecɛnya la mun kosɔn u ka tunu u kana dɔn k'olu ye shirifu ye n'o tɛ n'i dɔnna i b'i faga parce que a dɔnna ko n'olu tora yen ko diinɛ in bi to yen a bɛ sabati o tuma an k'u bɔ yen an k'u éliminer joona o tɔɔrɔ kama shirifu dɔw taara don kerecɛnya la n'i y'a mɛn Hayidara o t'a silamɛlama ye n'a kɛra kerecɛn ye jamu wɛrɛ na d'a la an karamɔgɔ o dama tɛ dɛ kisa dɔ filɛ shirifuw ka tɔɔrɔ fɛ u ka ɲani fɛ don dɔ la u ye shirifu den dɔ gɛn a dɔnnen shirifu don u y'a gɛn u bɛ fɛ k'a minɛ k'a faga parce que shirifu don shirifu den in bolibagatɔ a ye kare fara a donna du dɔ kɔnɔ ka dutigi n'a denw sigilen to dumuni na u korin bɛ dumuni minɛn kunna shirifu den in donna
yɔrɔ min na n'a ye foli di a ko dutigi ma ko n b'aw deli ala kama a ko ne ye shirifu ye a ye n dogo ala kama a ko n gɛnbagaw bɛ nale u bɛ n kɔ u bɛ fɛ k'an faga dutigi ko shirifu den ma a ko don n ka so kɔnɔ i teliya joona i ka don a donna dutigi ka so kɔnɔ ɲɛ la ka t'i dogo yen a donnen ye sɔɔni dɔrɔn a gɛnbagaw bolila ka don so kɔnɔ ka dutigi n'a denw sigilen to dumuni na o ko k'anw ka mɔgɔ donna e fɛ yan an bɛ ka min ɲini a donna yan cɛ ko ɔhɔn parce que a y'a dɔn u donna cogo min na ka kuma cogo min na n'ale ko k'a ma don yan u bɛna don ka sokɔnɔna woloma u bɛna den ye dɔrɔn a ko ɔhɔn a y'i bolo siɲɛ a yɛrɛ den dɔ la a ko nin don a yɛrɛ woloden a y'i bolo siɲɛ o la a ko nin don an karamɔgɔ u y'o minɛ ka taa n'o ye a jɛn'a den kɔ k'a di ka shirifu kisi bɔn n bɛ fɛ ka mun f'i ye sisan shirifu den min donna ale fɛ yen nin cogoya in na tan n'a y'a den di est ce que shirifu den in est ce que a jamu bɛ se ka da kɛnɛ ma bilen yan a jamu bɛ se ka da kɛnɛ kan a tora nin ka so de sisan i n'a fɔ nin ka duden dɔ ka mara o ka du kɔnɔ o kɔrɔ a bɛ n'o jamu ta kɛnɛ ma bɛɛ b'a wele n'o ka du jamu ye hali n'o jamu ye jara ye misaliya la bɛɛ b'a wele ko jarakɛ bɔn n bɛ fɛ k'a f'i ye a faamu n'ale nana denw sɔrɔ o denw fana ka wele jara o fana ka denw sɔrɔ o ka wele jara peut-être fa b'a fɔ a den ye ko a k'a dɔn an ti jara ye koyi mais ne yɛrɛ ɲinitɔ donna karisa fɛ yan ko kɛra tan a kɛra tan a bɛ se k'o fɔ denw ye nka aw kana shirifuya da kɛnɛ kan dɛ n'a y'a da kɛnɛ kan u b'aw fa olu bɛ jamu jara mais shirifuw don mais est ce que ni basigi nana waati min na ko lafiya nana waati min na u tɛ se k'u ka shirifuya bange wa n'olu ko u ye shirifuye ye ne ko a tɛ shirifuya aw ye jara de i farati nin n'a ɲɔgɔnna bɛɛ bɛ yen nin n'a ɲɔgɔnna bɛɛ bɛ yen o de la kira ko hali ni wulu y'a f'i ye ko ne ye shirifu ye k'i ka wulu bonya o kan mais a ko tɔ to a n'a ka ala cɛ n gaba fura ka bɔ badenni da ma ne bɛna Sɛki Madu Tijani la ni walanda in yɛrɛ sɔrɔla kɛ ale de ye Tijaniya fondateur ye a kɔfɛ jɔn y'a ɲɛnɛmaya an fɛ yan Sɛki na Hamahu la ɲɔrɔ sabali tigi kɔni anw n'a ma bɛn tile kelen na nka a ka tarikuw bɛ Mali kɔnɔ yan dɛ sabu maliyɛn don on est fier Sɛki na Hamahu la an bɛ waso n'a ye an muɲuna a sabalila ala ye ka wurudi di ala ka jɔnw ma o Tijaniya in Sɛki Madu Tijani a y'a sigi mun kan jogo don danbe don hɔrɔnya don o de la maa o maa n'i tun bɛ wurudi ta Sɛki Madu Tijani bolo a ka waati la a n'a y'a di maa o maa ma ko b'a k'a sɛbɛ kan a maa o maa n'i b'a ta layidu de i b'a di a ti ta ten dɛ layidu fo 20 nin kɔ i bɛ mun di pour que ka se ka Tijaniya wurudi ta a bɛɛ bi mun kan jogo ni danbe yɛrɛdɔn ni hɔrɔnya an karamɔgɔ jogojugu ye kafiri ye kana siga dɛ hali ni alikaaba alimami don jogojugu ye kafiri ye wurudi ye fɛnba de
wallahi wurudi ye fɛnba ye mais fɛnba do jɔn bolo min yɛrɛ ye wurudi bonya k'a seko bonya ka ala bonya ni wurudi ye fɛnba ye o de bolo nka a minɛ i fa ti jeni i ba ti jeni kiniyan fan fɛ mɔgɔ 70 numanyan fan fɛ mɔgɔ 70 wurudi kɛ dɔrɔn hali ni bi jɛnɛya kɛ wurudi kɛ jɔn y'o f'i ye i ni ala cɛ Cheikh Ahmad Tijani balola ten i ni ala cɛ Cheikh Nahamawula balola ko wurudi minɛ i ka jɛnɛya kɛ Cheikh Nahamawula balola ten n'a tun balola ten a nɔ t'i to jogojugu nɔ t'i to dugukolo sanfɛ maabaw de tun ye ninnu ye Cheikh Nahamawula Cheikh Ahmadu Tijani maabaw de tun ye ninnu ye maabaw de tun don minnu siranna ala ɲɛ ka ala gasi sigi ka balo jogo kan ka sa jogo kan o de la u nɔ tora an minnu ko an b'u fɛ a y'a to an k'u bonya an k'u dɔgɔya wallahi maa b'i ka maa neni k'a sɔrɔ i da ma kuma i b'i ka maa neni ye jumɛn ye e tuguna maaba nɔfɛ k'i b'a ka taasira nɔfɛ maaba tɛ min fɛ ne y'o k'a ka taasira la k'a ka taasira nɔgɔ i y'i ka maaba neni i y'a dɔgɔya shirifuw y'o de fɔ an ye kaburu mɔkɛw Jafar Sodiku u b'o de fɔ ko a k'a dɔn anw kanuni anw shirifuw kanuni k'o tɛ ka kule n'anw tɔgɔ ye o tɛ k'a fɔ aw da la k'aw b'anw fɛ o tɛ ni sɔli kɛra kira kan aw yɛrɛ b'a fɔ ko sallallahu alaihi wasallam ko non o t'anw kanuni ko anw kanuni de ye an y'aw bilasira min kan jogo ni danbe min kan a ka balo o kan ka sa o kan k'o de ye anw kanuni ye o de y'an kanuni ye an karamɔgɔ Cheikh Ahmadu Tijani kɔfɛ Cheikh Nahamawula kɔfɛ n bi jɔn d'i ma Ayatullahi Khomeini Iran bɛɛ filɛ ale ka lafiya la shirifu do kira mɔden do ale de nana ka na Iran tubi k'u kanda ka bila jogo ni danbe sira kan u kandalen ka bila u kan ka tila k'u la kalan baara la k'a ye baara kɛ a k'aw faso bɔ nɔgɔ la Iran ye baara kɛ o kan bi Iran mago tɛ diɲɛ jamana si la foyi silamɛ jamana kelen min bɛ dugukolo sanfɛ ni Ameriki ko kelen n'a bɛ se k'a fɔ ko 100 hɛrɛ ka si a ka tile Iran kelen pe diɲɛ bɛɛ silamɛ jamana min bɛ se ka Ameriki jaabi Iran kelen pe Ayatullahi Khomeini de y'a kɛ shirifu do kira mɔden do an karamɔgɔw bɛɛ tɛmɛna mais ala ma Mali yɛrɛ jɛ koyi ala ye Mali sɔn Ayatullahi Khomeini na bi kɔni bi ala ye Mali sɔn Cheikh Ahmadu Tijani la ala ye Mali sɔn Cheikh Abdul Qadir Jilani la bi shirifu bɛɛ ka drapeau bɛ min bolo n'ala y'a bɛɛ bonya kalifa o de la a Seyidi Sharifu Usman Madani Haidara Wulibali do dɛ bɛɛ ka bonya bi min bi k'a bɛɛ ka baara accompli k'a bɛɛ ka baara fara ɲɔgɔn kan k'a dafa Sharif Usman Madani Haidara do kuma tɛ dɛ baara do a y'a to an ka Haidara fɔ wallahi a y'a to an ka Haidara fɔ billahi n'an m'a fɔ ala b'an jɛnɛ a kama lahara munna Haidara m'a yɛrɛ yira a m'a yɛrɛ fɔ a ye jɔn yira ala n'a ka kira a y'olu de fɔ yɔrɔ si karamɔgɔ t'a fɔ ale ye n'i y'a yɛrɛ tɔgɔ mɛn a da i b'a sɔrɔ bagan dɔ bi ka baganya kɛ a bi ka o kunnadiya o kana taa a yɛrɛ halaki n'o tɛ a yɛrɛ kuma tɛ yɔrɔ bɛɛ ala n'a ka kira a y'olu de yira na wa kira fɛnɛ m'a yɛrɛ fɔ
kira ye ala de fɔ an ye a m'a yɛrɛ yira tɔɔrɔ bɛɛ dara kan ɲani bɛɛ dara kan fo ala yɛrɛ b'a defan yɔrɔ dɔw la aw kana na pɛrɛn k'an ka kira tɔgɔ fɔ n'o tɛ aw bɛna aw ka baara bɛɛ tiɲɛ mais ala ma kira yira nin ya ala de ye kira yira o tɛ wa kira yɛrɛ ye ala fɔ Haidara ye kira fɔ mais Haidara m'a yɛrɛ fɔ i n'a fɔ kira m'a yɛrɛ fɔ o la a bɛ wajibiya anw kan bi anw fɛnɛ ka Haidara fɔ n'o tɛ ala bɛ ban na o ye diyagoya ye sabu Haidara jɔra kira jɔyɔrɔ la Haidara jɔra ala ka diinɛ jigi kɔrɔ tuma min na diinɛ tɔ tora silamɛya tɔ kɛra a ye seli a m'an bali suɲɛli la a ye seli a m'an bali jɛnɛya la a ye seli a m'an bali hasiriya la a m'an bali dabalijugukɛ la silamɛya yɛrɛ bolofara cayara bɛɛ bi kɛlɛ la i ta fan kullu hizbin bima ladayhim farihun bɛɛ ko n ta ye tiɲɛ ye mais silamɛya yɛrɛ o tununa an bɛɛ ɲinɛna o kɔ mais ka sɔrɔ silamɛya tɛ fila ye ha bolofara mana caya cogo o cogo silamɛya ye kelen an karamɔgɔ ala kelen kira kelen kuranɛ kelen n'i y'o diinɛ taasira cayalen wallahi nkalon bɛ fan dɔ fɛ Haidara nana k'o jogo de d'a ma danbe de d'a ma k'a yira den na i janto i mansa la n'i kɛra dangaden ye kana da seli ma dɛ kana da su ma dɛ kana da hiji ma dɛ ta sa Maka i bi jahanɛmɛ kɔnɔ i sara cogo o cogo Haidara ka wajulu bolila nin de kan laɲini foyi t'a bolo nin kɔ Alhamdulillah nin kun y'an ye Banaba cercle la a dugu min bɛ yen ko Wule Jamiyatu Ansardin Islamiya tɔndenw ka wajulu kɛnɛ kan an b'a ladeli ladilikan minnu fɔra kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ tilo ɲuman ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ka baara kɛ n'a ye fana ala k'o nɔgɔya an ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛn waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amani la Ngalondi zega tieme tinya welila vala ka chideme tinya welila ngalondi zega tinya welila vala ka chideme tinya welila ngalondi zega tieme